Toliba jabarani filɛbɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an ka foliba ye ko kura ka yira la ka fɔ ni a ka jamukan waati selen jamukan bɛ sigi aw ye mardi mardi a balimakɛ musa tɛmɛnɛ fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka maa wele sera an ka maaba dɔ ma bɛ se ka fɔ u kɔni tɛ maa dogolen tuguni an ka plateau kan min ye nin waati in na président Jamil Bitar porte-parole du M5 en même temps a bɛ jɛkulu min na o de ye PPC donc nin waati in na an n'ale de bɛ lajɛ walasa ka masalaw bɛna boli essentiellement fɛnw kan kunna min ye ko ye minnu bɛ jamana kunkanko kan kurantigɛ min ye nouveau diplôme de délestage ani ko minnu bɛ sen na walasa ka se ka ko ɲɛnabɔ an da bɛna dɔw la n'an bɔra o la min ye nin waati in na Sénégal an y'a ye élection présidentielle kɔni kɛra kuma camanw bɛ k'a fɔ min ye a résultat ko kan ani a ko yɛrɛ sigira cogo min n'ala sɔnna hakilinata ye mun ye a ko la an da bɛna don a la ko ka taa nin waati in na lakana ko yɛrɛ fana jamana in kɔnɔ sabula an y'a ye ko kuma caman bɛ k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'i da ma kasi lakana ko in na an da bɛna don o la fo ni a ka jan nin waati in na a kun yira k'a fɔ min ye kalata ye ko léger report de kun kɛra gɛlɛya minnu kun bɛ yen nin waati in na o kun ye min ye an ka données biométriques ye min ye RABEC ye a yira k'a fɔ maa dɔw kɔni sɔrɔla min ye sera ko o données kɔni ko récupérer k'o di Mali ma donc n'ala sɔnna an da bɛna don ninnu ko bɛɛ la walasa ka se ka fɛsɛfɛsɛ a ka jan an bɛna daminɛ babu min ye o de ye AM ko ye an y'a ye o dissolution kɔni a min ye jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ walasa k'o ko ɲɔngiri nka hali bi a mankan ka ca dugu kɔnɔ a ŋunu kumaw bɛ ka caya donc n'ala sɔnna an da bɛna don o ko la ko walawala aw ye président ni so an ye wele nana wele kan dabi o diyara n ye dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn de b'i bolo yanni an ka don o babu yɛrɛ kɔnɔ n b'a daminɛ ni foli ye ka daminɛ ni silamɛya foli ye n'o ye n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aw salamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatu o tɛmɛlen kɔfɛ n b'a daminɛ ni dubabu ye n bɛ dubabu kɛ jamana ye ka dubabu kɛ jamanadenw ye ka dubabu kɛ an yɛrɛ ye ni sunkaloba min ni an b'a kɔnɔna na ala k'a timɛ ko ɲuman di ani muniden bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ kalo ye kalo min n'a bɛ na ni nɛɛma ye jamana in kɔnɔna na n'a b'an bɔ ni degun gɛlɛn ninnu min ye an b'a kɔnɔna na ni waatiw la. ok d'accord n cɛ an bɛ don ni babu fɔlɔ min ye président nin waati in na an ye jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye sariya ta min ye association min an b'a fɔ min ma AM ekɔlidenw ka jɛkulu o kɔni ka dankari ko la k'o ci nin waati in na an bɛ se k'a fɔ nka an y'a ye o kɔfɛ min ye AM maakɔrɔ ye olu kɔni sigira ka hakili jagabɔ kɛ mɔgɔ caman tɛ k'i yɛrɛ ye a ko kɔnɔ sabula mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ n'i ye AM jateminɛ ko symbole don symbole min kɛra sababu ye ka na ni bɛɛjɛ fanga kɛlɛli waati o ka wulikajɔ bonyana a la kosɛbɛ wa a cira ka kɛ ni kalo min fana ye mars kalo n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman tɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ wa an y'a ye communiquéw bɛ ka bɔ ekɔlidenw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'olu ma sɔn olu ka jɛkulu cile ma aw de ye maakɔrɔba ye hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ aw ka waati AM kun tɛ yen nka ekɔlidenw ka jɛkulu kun bɛ yen i bɛ se ka mun fɔ an ye ni cili in ko la e ɲɛ b'a la ko la cogo di. bon Musa bamananw ko yanni i ka baga i bin yɔrɔ ma i bɛ baga i talo yɔrɔ ma nin ko in kun bɛ sen na a mɛnna bɛɛ lajɛlen tun ɲɛ b'a la k'a fɔ ekɔli kɛra problématique ba de ye jamana in yɛrɛ ma jamana n'a fɔra ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye n'i ma denmisɛnninw labɛn ka siniɲɛsigi in ko fɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ni tiɲɛli caman ye i m'a faamuya donc mɔgɔ caman bɛ yen bi u b'a fɔ an ka jeunes ma former relève c'est pas assuré bon n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka bɛɛ b'i ta de fɔ n fa ka misi wɛrɛ kɔrɔ o tɛ nan kɛ mɔgɔ si ka basi la ka sababuya kɛ mun ye anw b'an disiw gosi an kalanna yan fɛ an kɔrɔw b'o fɔ anw dɔgɔninw ni an denw min minalen bon problème bɛ yen o c'est à dire que ni problème bɛ yen il faut prendre tubabu ɲuman na le taureau par les cornes ne bɛ segin a kan tuguni bɛɛ n'i ka analyse personnelle de don depuis Musa bin kɛra depuis Musa bin waati la i y'a faamuya erreur successive de kɛra école cadre kɔnɔna na ka sababuya kɛ c'est vrai la lutte n'i y'a jateminɛ a majeure partie jeunes de y'a kɛlɛ kɛ olu de tun bɛ rue kɔnɔna na
olu de ye fɛn caman kɛ parce que lutte fɛn o fɛn bɛ yen ko lutte révolutionnaire de don i b'a sɔrɔ avant-garde la sifinnakaw de bɛ yen bon donc n'i y'o jateminɛ ka tila ka na AM dirigeants ye instance dirigeante jamana yɛrɛ instance dirigeante kɔnɔ o t'an ka jamana danbe ye quoi parce que moi j'ai dit aux gens a bɛ se ka kɛ tiɲɛ baden fɛn tɛ quoi i m'a faamuya hali du kɔnɔna la ni denmisɛnnin bɛ yen ni mɔgɔkɔrɔbaw b'u ka kuma na waati min na a bɛ fɔ denmisɛnninw ma a ye aw ka taa kɛrɛfɛ aw ka mabɔ baliku ni mɔgɔkɔrɔbaw olu b'u ka kumaw kɛ bon ni denmisɛnnin yɛrɛ nana kɛ instance kɔnɔna na k'a fɔ ko a bɛ décision ta yɔrɔ la a ka gɛlɛn quoi o ye erreur fɔlɔ ye min kɛra filanan ne bolo parce que bɛɛ lajɛlen n'i ka faamuyali cogo quoi i y'a faamuya moi je crois que après la chute là o y'a essayé ka denmisɛnninw politiser quoi c'est-à-dire que ka organisation c'est ça quoi o ye politique mɔgɔw o y'a kɛ politique mɔgɔw ka bolokɔnɔminɛnw ye baarakɛlaminɛ parce que dɔw y'a kɛ moyen de pression ye dɔw y'a kɛ moyen wɛrɛw ye pour des fins vraiment politiques pour que élection ni fɛngɛw la dɔw fana y'a lagɛ o cadre kɔnɔna na bon au fait kunkolow bɛ falen c'est-à-dire que dirigeants bɛ falen c'est vrai à chaque fois mais an b'a ye tension de bɛ wuli quoi bon moi j'ai dit aux gens anw ye école publique de kɛ nous on n'a pas fait d'école privée ni ko parce que école publique fɔlɔ n'a kun fɔra k'i den bɛ taa école privée la o kɔrɔ ye i somɔgɔw dɛsɛra c'est-à-dire que au fait i yɛrɛ dɛsɛra den dɛsɛra école la somɔgɔw sisan solution wɛrɛ t'u bolo u bɛ taa den tɔgɔ sɛbɛn école privée la mais ni exception de kɛra règle ye sisan parce que n'i bɛ fɛ i den ka kalan f'i ka taa bila privé la bon or hali jamanabaw min an bɛ nataw nɔfɛ n'i y'u ta k'a lajɛ o jamanabaw min an bɛ nata olu nɔfɛ o jamanaba ninnu n'i y'a jateminɛ u ka école publique ninnu référence min b'olu la a ka ca o tɛ école privée la quoi parce que pour même avoir accès à certains établissements jamanaba ninnu kɔnɔna na o b'a sɔrɔ i kunkolo ye bɛ baara kɛ dɛ k'a fɔ n fa ye nin ye n ba ye nin ye o t'o la dɛ i y'a faamuya donc moi je crois que o fana o y'an bɛɛ nɔ ye fana quoi parce que quelque part et puis o nana b'o la i m'a faamuya partie sabanan n'i ye kalankɛyɔrɔ yɛrɛ ta l'école karamɔgɔw ni l'écoledenw nana kɛ i b'a fɔ teriw ye or dan de bɛ fɛn bɛɛ la i m'a faamuya a kun tɛ ku anw na an ka gɛrɛ an ka l'école karamɔgɔw la cogo dɔ ma n'i ma wele quoi i m'a faamuya mais sisan i tɛ l'école karamɔgɔ yɛrɛ ni l'écoleden dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na pour la petite histoire ala ma hinɛna Marcel Dako la o tun ye an ka directeur ne ka l'école karamɔgɔ de don ne tun bɛ université la ne tun ye kalan daminɛ déjà extérieur la ala y'a kɛ don dɔ la ne balila ka na o y'a sɔrɔ jamaba bɛ ne kɔ i y'a faamuya o y'a sɔrɔ n ye dɔɔnin kɛ quoi et puis dɔɔnin tun bɛ n kun quoi i b'a dɔn ni dɔɔnin b'i kun mɔgɔw bɛ fɛngɛ donc o waati la ne école ma aéroport la mɔgɔw bɛ girinna ne nɔfɛ komi si ne ye ɲɛmaa ye déjà quoi i m'a faamuya ne balila ka Marcel ye dɔrɔn ne ye n bolo croiser n ko bonjour monsieur wallahi n bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ mais mɔgɔ fɛn o fɛn tun bɛ entourage la o y'a sɔrɔ ne ni n ka costume ni n ka cravate i m'a faamuya le mosquée ne ye n bolo croiser c'est-à-dire a tɛ kunna k'a fɔ n bɛ n bolo yɛrɛ tandi ko n b'a fɔ kuma tɛ ka geste wɛrɛ kɛ quoi c'était le réflexe bon sisan écoleden jumɛn de b'a ka l'école karamɔgɔ ye k'a fɔ k'a b'a bolo croiser k'a b'o fɔ o bɛ kuru yɛrɛ ci bon moi je crois que donc c'est-à-dire que fɛn caman bɛ yen o y'an yɛrɛ ka fɛn laɲiniw ye bon n'i y'a ye bi beaucoup parlent mɔgɔ
caman bɛ kuma mais état des lieux de kan ka kɛ k'a dɔnya parce que les violences à l'école là an tun t'o dɔn violence kun anw bolo n'i tun bɛ fɛ ka danni kɛ soit c'est la tête i bɛ kɛ premier national premier régional ou bien fɛngɛ ou bien i ka classe kɔnɔ ou bien sport cadre kɔnɔna na donc interscolaire ninnu tun bɛ kɛ athlétisme bɛ k'a la ballontan bɛ k'a la nin bɛ k'a la nin bɛ k'a la donc au fait ça permettait entre élèves et étudiants de plusieurs académies, c'est-à-dire que a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc c'est comme jeu quoi donc karisa ye nin an ka école ye nin bâti nin ye nin bâti bon au fait o tun bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na hali n'aw tɛ lycée kelen na par exemple. ça permettait de cultiver l'excellence. ne bɛ se k'a fɔ sisan an ka waati la mun tun bɛ Biyaki Fadiga la ou bien min tun bɛ lycée technique la est-ce que an tun ye lycée Askia mɔgɔ ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn ten quoi karisa tɛ yan bon promotion tun bɛ ɲɔgɔn dɔn o cadre kɔnɔna na k'a sɔrɔ aw tɛ école kelen yɛrɛ la mais malheureusement aujourd'hui ni bɛɛ de tiɲɛna c'est-à-dire que dépravation sifaya dɔw nana ka na kɛ sababu ye violence bon ni ye Ala ta ye c'est vrai mais ni fɛn o fɛn bɔra on est tous responsables. Moi je crois que an bɛɛ ye denmansaw de ye bi a man di mɔgɔ si ye k'a fɔ i den ka jogi ou bien i den ka bana et puis an ka taa u bɛ image min jira an na an ka maramafɛnw ye BCw ni mais ça Musa n'a dabɔra o kama Ala yɛrɛ ko nin de ka bon ni fɛn bɛɛ ye ale bolo bon o min ka bon ni ye ni bɛ lakana cogo di donc au lakana vraiment moi je pense que les autorités u ma wuli ka nin ko in kɛ ten koyi donc ils ont des arguments solides sur lesquels ils ont basé et puis AM Kelema ci o association wɛrɛw ci la o CEMACI cira Carole cira parti politiques fana cira bon je pense que le ministre est dans son rôle et maintenant s'il y a eu des vices par exemple moi je n'en connais pas je ne suis pas un juriste je ne peux pas le savoir moi je pense que ni réclamation B en mes situations min kɔnɔna na c'est par voie de comment on appelle ça c'est le droit qui doit être dit en ce sariya de kan k'o jalalatigɛ donc vraiment moi je pense que en tout cas les responsables certains responsables ont parlé mais dans le comment on appelle ça l'esprit populaire aujourd'hui mɔgɔ caman bɛ min fɔ en tout cas ne ni mɔgɔ caman kumana u bɛ min fɔ ne ɲɛna a kɛcogo ɲɛna maintenant président i bɔra ka nin fɔ n'a kɛcogo ɲɛna est-ce que caman fana bɛ ka yira k'a fɔ olu la kun ka ci puisque i bɔra k'a fɔ c'est un symbole c'est comme c'est le symbole de la démocratie est-ce que réforme tun man ka k'a la ka réforme approfondie k'a la c'est-à-dire k'a ɲini gouvernement yɛrɛ tun k'a ɲini hali o ka AG minnu bɛ kɛ pour désigner les responsables au moins ka situation dɔw ɲini ka fɛɛrɛ dɔw ɲini pour que au moins l'AM soit l'AM des élèves et étudiants l'AM soit l'AM qui prône vraiment l'excellence ka mɔgɔ ɲini c'est-à-dire ka critère dɔw k'a la pour que i ka se ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ f'i ka se i ka se ka intelligence dɔw sɔrɔ ka se ka note sugu dɔw sɔrɔ pour que ka se ka denmisɛnninw fana encourager kɛlɛ la et puis wariko min fana b'a la parce que an y'a ye a yira k'a fɔ ils ont plus de 10 millions par an ou bien 100 millions par an est-ce que ni nin ko ninnu bɛɛ bɔra la o tɛ kɛ sababu ye ka fitini ni fɛn ninnu caman bɔ a la. Moussa, les écoles il y a toujours des délégués ou des responsables de classe qui sont là pour réguler un peu la bonne marche de la classe. De toute façon, on n'a jamais dit, moi je n'ai pas vu un écrit du ministre de l'administration territoriale qui interdit la création d'une association. Je ne l'ai pas vu. Il m'a fait bien. Ni fait mi te marché. Au fin, avec blade, pour devenir. Donc, il y a min foni. Ce n'est pas exclu que entité courant maintenant. Moussa, symbole. Il y a gâteau. Jamano tɔgɔ yɛrɛ bɛ falen kuma tɛ association na bon n'i y'a jateminɛ moi je vais te dire pour moi n b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna ne ko symbole
Parti jumɛn nana ni an ye indépendance cadre kɔnɔ olu tɛ symbole ya Modibo Keyita ka parti Modibo Keyita ka parti o tɛ symbole ya o bɛ yen bi ya o tunna arrêtons d'essayer de diaboliser les choses symbole moi je dis aux gens et pour la petite histoire an bɛ seli k'an ɲɛsin mun ma Alkaba tɛ Alkaba rénové la combien de fois ni symbole ko de do a tun bɛ to à état initial la moi je pense que le monde est en train d'évoluer il faut évoluer avec an ma fɔ ko association tɛ créer écoledenw fɛ mais on a dit que tel que à l'état actuel ça ne répond plus parce que ni mi kɛla denmisɛnninw yɛrɛ de kama pour moi avec kɛla denmisɛnninw yɛrɛ de kama c'est pas pour un pouvoir politique ce n'est pas pour des fins politiques pour moi c'est fait pour les enfants pour que l'école puisse être mise sur les rails alors là bon quand tu regardes même au niveau des professeurs des enseignants etc. Là aussi, il faut une réorganisation. Parce que école quoi? École parce que il y a comment de fois ni déterminé que moi bita privé là, mais absolument famille tout dit ko jamana yɛrɛ ka kalanso ko kalante kɛ mais i bɛna sɔrɔ presque ce sont ces mêmes enseignants là qui dispensent des cours la plupart dans les écoles privées. Performance bɛ ka sɔrɔ privé la ka tɛmɛ public kan o bɛ se ka faamu cogo di? Est-ce que en un état fana ka état fana ka noter ni ko in na parce que presque ce sont presque les mêmes enseignants. Au fait c'est une culture. Chez nous ni ye ne ta ye min wasa dɔ a la mais ni ye foroba ta ye an si ka mɔgɔ t'a la voilà comment ça se résume chez nous or mɔgɔ ka kan ka ba don forobafɛn de la ka tɛmɛ i yɛrɛ kelen ta kan parce que e yɛrɛ kelen foyi man di i kelen na i m'a faamuya malheureusement c'est ça le constat et le constat il n'est pas agréable i m'a faamuya parce que ce constat c'est plus de domaine même dans les centres de santé après au kelen i bɛna sɔrɔ clinique baarakɛla ninnu kelen de bɛ hôpitaux kɔnɔ mais à peu près le plateau technique. Oui mais tout ça ça va à l'encontre de la loi des principes i m'a faamuya n'i y'a jateminɛ i ye école karamɔgɔ ta fɔ sisan mais école karamɔgɔ i ye dɔgɔtɔrɔw ta fɔ mais branche caman bɛ yen i m'a faamuya c'est comme si tu fais de la concurrence i yɛrɛ la quoi et ça c'est pas normal donc moi j'estime aujourd'hui que on est dans un système où on doit valoriser le public par rapport au privé. Et l'État doit prendre ses responsabilités à ce niveau. Et moi, je pense que au lieu de transformer facilement que l'État ait une planification de construction, en tout cas d'établissement scolaire. C'est vrai, effort dɔw kɛra région dɔw kɔnɔna na lycée dɔw jɔra etc. parce que lycée min tun bɛ yen fɔlɔ u dɔnnen don mais au lycée caman bɛ yen qui ont aujourd'hui u mago bɛ rénovation na il faut que l'État intègre ça k'u rénover k'u lakuraya ka classiw bila à l'État etc. mais que chaque année par exemple l'État se dit mini lycée Akejo, mini fin Akejo, etc. Donc, ça va permettre peut-être qu'il y a un bon système B, hein, école à tout vent. Ok, mais question que peut-être, en bas, ce sont des pistes parce qu'il y a plus qu'à Foko, fin Chamabe ou la Nina, mais il y a Wati Dopana Moro, il y a pour que l'école publique nous a prospérer, il faut dans peut-être école privé nous pendant la création la norme de droit là peut-être qu'à dans ce qui aujourd'hui que akata no kera ko on avait depuis public là Moussa norme bala sariya bala mais anya ko ça na notre droit là ka politique chama kumbe min ko norme respecté oui mais le problème est que ne cousin c'est ça nana moi j'arrange ça passe bon on fait nous au arrangement si fait mais abanga culture kono quoi mais le problème est que quand tu joues avec l'avenir des enfants,
parce que an ka siniɲɛsigi y'o de ye aujourd'hui n'a fɔra anw ka taa sisan an ka taa quoi de l'autre côté ala ka n'a ɲɛ mais nous on va toujours préférer que an ka taa an denw ye bon ni anw denw ma préparer dun tu vois et aujourd'hui le constat il est amer pour faire instruire mais même par rapport à beaucoup de choses pour la petite histoire et je causais avec des neveux, des enfants à moi-même, etc. Mais quand je les fais comprendre comme quoi, la scolarité, ne sommes pas mis ça là, mais ils ne peuvent pas imaginer. Mais pour autant, dans la réflexion, je les ai expliqué que c'est les impôts du Mali, c'est les taxes du Mali qui m'ont fait enseigner comme ça. Et parce que en ce moment où fitini ni mindini il m'a famille comme une contribution symbolique mais les gens doivent comprendre que font mais un pays dans lequel ni à majorité d'Emsenoui il faut qu'on s'investisse. Et puis, il faut qu'on fasse comprendre aux jeunes que l'argent facile, là, a été Hiroshima. Et c'est même, certains te diront qu'ils ont été formés pour ça. C'est eux que tu vas retrouver en politique. Après le cycle que tu connais, ils se retrouvent dans la politique. C'est la même, au fait, c'est la même rampe qui continue. Au lieu de chercher à apporter maintenant du renouveau, d'apprendre à travailler, à essayer d'apporter des solutions autres, mais si c'est ça, est-ce que bon, moi je l'ai entendu sur les réseaux sociaux, mais je pense que si c'est vrai, autant les jeunes ne sont pas sains à ce niveau, mais autant moi, il devait comprendre que ce n'était pas à faire. Oui, mais maintenant, si ni pas déterminé, est-ce qu'aujourd'hui, est-ce qu'aujourd'hui l'État ne doit pas changer? Aller école, par exemple, dans les orientations, orienté dans les centres professionnels de formation, parce qu'on produit beaucoup et on emploie moins. C'est-à-dire un chômage créé. Le pays n'est pas développé, il y a beaucoup à faire. Est-ce que aujourd'hui l'État ne doit pas changer maintenant? Au lieu d'orienter ces jeunes-là, former des jeunes diplômés sans emploi, ou orienter dans l'auto-formation, dans la formation, pour prendre le relève comme tel. Parce qu'il y a par exemple la maçonnerie, l'électricité, il faut prendre ceux des pays voisins. Quand tu regardes un peu, moi je vais te mettre à l'aise. Il y a une planification fin de... Il m'a fait bien. Follow. Quand on orientait les enfants, les orientations qui sur la base de critères, les parents n'intervenaient pas. Mais aujourd'hui, c'est les parents qui interviennent pour la majeure partie. Et tu as donc, par exemple, idée d'où elle est féminin. Idée de ce que tu as fait. Ce que les gens pour nos pays, souvent, c'est mais regarde un peu, il y a une pléthorique de diplômés. Mais ni quoi, à faire un fait briquet, quel est un gland, ce qu'on. Mais en finalement, ni vacances comme c'est ça. Au lieu de nous laisser vadrouiller, comme on dit en termes français, yala ou là. Mais en ce moment, comme étant des tailleurs, ne sais pas machine kalala. Il m'a fait bien. Ou étant dit mon truc gland là, ne sais pas mon truc gland là. Ou m'étant dit à toi des mécaniciens moi, à m'en débrouiller là. Ou m'en dit maçon moi, à m'en débrouiller là. Tout ça là, les métiers, tu les apprends à menuisier, on y fait nous. On regarde ce qu'on fait là. Il m'a fait bien. Tu reçois me de la menuisier qui a donc à la machine là bon. Peut-être que à deux flobena il va se. Un menuisier uniforme mais tout ça là. Et c'est parce que les parents se disaient bon école est tient mais elle n'est école maniée fin d'obé sera à boulot avec ce qui irait boulot la fin mais si ça ni vacances dira
Et en 2 mots, vacances. Il faut aller à Las Vegas, il faut aller à Los Angeles, il faut aller à je ne sais pas où, sur les îles, etc. Dubaï, Nini. Bon, il m'a famille. Moi, pour la première fois de ma vie, je suis rentré dans un avion, c'était pour aller en Union soviétique. Il m'a famille. Mais ta kalana, donc follow avion, c'était pour aller en Union soviétique. Bon, en 2 flènes et puis, depuis ma volo avion, mais on voit tout est clé. Il m'a famille. En mettant c'est dans l'école là. Bon, après nous, motoko, ningasoko, nana, après, etc., moblico. Et c'est ça. Ni idée, stade de la Nima mobile sangadama, tu as des problèmes. Tu as des problèmes. Moi, je crois que, tu sais, j'ai lu un écrit de Dubaï Massacre qui est inquiet par rapport à l'avenir parce que où est ce qu'a Jamana développé. Mais maintenant, où ka progéniture mounana, où nana sur fin de glaneno. Donc, où veut faciliter min konana. Est-ce que régression est nana au coffre? Bon, au fait, toujours est-il dit que c'est des cycles qui vont se répéter. Moi, je pense qu'aujourd'hui, on a tout intérêt aujourd'hui à ce que notre jeunesse là, c'est-à-dire qu'en don, que formation adéquate sur Yémin Foni pour aller dans des établissements de formation. Mais le pays qui a réussi ça pour moi, qui est peut-être un modèle, c'est l'Espagne. C'est-à-dire que la reconversion, Yannick faut en faire quoi. Moi, je pense qu'aujourd'hui, les diplômés qui sont dans la rue là, quand on a reconverti, il m'a famille dans les métiers. C'est ça la voie la plus royale que nous pouvons. Et c'est l'Espagne qui est quand même pour moi un modèle en la matière. Ok, d'accord. Président Betalibi, on peut beaucoup donc pour l'instant, on sait que il y aura une élection présidentielle bi, mi Sénégal kunu, on y a eu élection présidentielle qu'on kera, donc après un bras de fer entre le président et la Cour constitutionnelle, donc à la banane on a eu élection qu'on kera à date. Boto kera, on a eu sur bi sondage qu'on veut qu'il y a peut-être le candidat du pasteur qui est largement devant celui d'Amadouba, mais Amadouba n'a partisan pendant qu'on dans il y aura un deuxième tour et leur candidat va passer. Mais dans l'ensemble, il y a une élection à enjeu dans l'ensemble. D'abord, je vais quand même féliciter Sonko de par sa maturité. Sonko pouvait prendre cette élection en otage. Il ne l'a pas fait pour être candidat. Il avait la possibilité que report à candidat. Il m'a famille. Il a montré aux yeux du monde que, c'est-à-dire qu'il n'est pas un obsédé du pouvoir. Vraiment, moi je le félicite. Je le félicite pour ça. Parce qu'il pouvait changer le calendrier électoral. Il l'a fait maintenir pour faire passer aujourd'hui son candidat, qui est le deuxième homme fort de sa mouvance. Moi, je pense qu'il y a beaucoup de leçons à tirer. Macky a fait des erreurs gravissimes pour moi, parce que au lieu de jouer à la neutralité, il a joué gros. Et il perd aujourd'hui. Malgré la loi d'amnistie qu'il a fait, et le président... le nouveau président pour moi, et il y a 10 jours seulement, il était en prison. Vous voyez comment le destin, Dieu peut arranger un destin. Donc, au cours de comme on a dit, ni que le temps, allez comme Kassola, voilà c'est ça, Jamana Nyamaya, à la Vinadava. Donc, oui, à la Kadjou, donc, moi je crois que beaucoup parlent de maturité. À 44 ans, 45 ans, moi je pense qu'il est mature. Pourquoi? Je vais dire ça. Il y a des chefs d'État, les Kadhafi, les Moussa Traoré, etc. Même notre président aujourd'hui. Moi je crois que, c'est-à-dire que
il faut pas... La maturité pour moi, ce n'est pas l'âge. C'est surtout, et comment on appelle ça, le vécu et la ben quoi. Il m'a famille. Ne flâne, ne be mo chaman chema. Bi. Do ne bla yoro dola. Mais ne chito yo. Ne ni mouye baro ke nyon fe. Olu ne fa vous se ga on soro den la. Ya famille. J'ai été très précoce. Déjà, à pratiquement 30 ans, j'étais président de la Chambre de commerce du Mali. C'est du jamais vu dans l'histoire. J'étais le plus jeune président du monde dans les chambres de commerce. Littéralement, les gens pensaient que j'étais même un employé qui venait pour prendre souvent des notes. Mais quand je parlais au nom du Mali, les gens ont commencé à comprendre que c'était vraiment moi le président. Moi, je crois qu'il ne faut pas que Morocco a trompé. Ces jeunes-là, ils ont préparé. Donc moi, en tout cas, je veux que la sagesse encore du peuple sénégalais prime. On a attention fou et William Andala. On a tout président croix à kaka fonction ta maki akataka repos tranquillement. Il m'a famille. Au fond avec ça va oublier. Oh, anga alliance. Mais Sénégal bien allé où? Quand les sont au pouvoir. Mais Sénégal, moi je sais que à défaut peut-être que la CEDEAO va être revue dans un autre format et l'UMOA aussi va être revu dans un autre format. C'est-à-dire qu'il y a en tout cas les sont là au pouvoir au Sénégal. Moi je suis sûr que vous connaissez ko ayasi ko ibiseka muso kelengelen ta jamana sabaina donc ni ibiseka ibita nanata ibi wala muso fara ga nanni. OK. En tout cas moi en tout cas félicitations en attendant que les résultats soient définitifs. En tout cas moi je ne vote pas. Mais je suis de cœur avec eux. OK, d'accord. Et ni ayni beta ibora ka kuma munu fa président ni wati nhambe domin kono surtout e CEDEAO ko ida donala an won bora la nyini kunya ye aw yara kunya nyini ka fa nga bo akona mena era ka kuma ya yara ka photo tarambe boni kono ye fin préré se ka popé étape par étape ko kera CEDEAO ko na bora la mais président mo cha bi ki yara nyini ga bi surtout na bora akono dessin bena kemwe taka sege munu ko bayani jamana munu te bena blada jumeka c'est anga document munu bambolo surtout ani carte biométrique ou là CEDEAO de boka anga passeport CEDEAO de boka o document no bena ke todi taka sege ndonga sege munu ngando ya bena ke todi ça il faut pas se faire peur mo kan yire la sran ouais ben ni nga do CEDEAO kono mali passeport ko ba damo jamana bena passeport akuma mbalika voyager mun bambolo sisa abi yelema mais abi yelema don ya atseka gringa yelema ali français fa na lan fait wati mina ngo framalien abi falen don de ngo délai de dira ça peut être 2 ans 3 ans etc. Ça va se changer abi changer on m'a fait ko an bora ko nana kwanu ti ben fin wala la mais il y aura des partenariats B2B jamana benaka intérêt alambe alliance min konnana mais les comment on appelle ça, les intérêts du Niger ou du Burkina ne sont pas forcément les intérêts du Mali. Le Mali va défendre ses intérêts, le Niger va défendre ses intérêts, etc. C'est pourquoi à Forako confédération minake confédération ti dore ko parce que confédération konnana benika autonomie ne do quoi, c'est-à-dire que Mali est Mali, Niger est Niger, Burkina est Burkina. Donc Bébika intérêt défend. Mais si on n'a pas les mêmes intérêts que le Burkina, mais chacun va défendre son intérêt. Moi je pense que il faut pas se faire peur. Sénégal mi flâner. Ne m'a fait rien. Tu penses que le Sénégal va cracher sur Sénégal baka intérêt au tout parce que Nigeria faut que Sénégal gagne. Non, ils ne le feront pas parce que Ouka Djamana a intérêt de l'eau.
Donc, aux négociations, même la Côte d'Ivoire aujourd'hui, moi, j'ai dit, je ne pense pas que l'homme politique me l'a mis à fond, quoi. Parce que quand tu vas sur RFI, c'est-à-dire que l'interview qui a vraiment cartonné, c'était mon interview sur Alassane. Mais aujourd'hui, Alassane, c'est un aîné. Moi, je dis aux gens, si le Mali a des intérêts avec la Côte d'Ivoire, mais à l'état actuel des choses, moi, je suis prêt, si c'est moi qui ai la décision, je suis prêt à discuter avec Alassane, mais à mes conditions et contre. C'est-à-dire que, etc. On me compromis de ça. Mais je ne suis plus ton esclave. Je ne joue plus pour toi. Et Minga dit qui vaut ta coach, Nama Bana, moi je pense que notre diplomatie aujourd'hui, en État, on doit faire la part des choses. Mali sebe donner nos diens fambé. On peut aujourd'hui discuter avec les gens, discuter des intérêts du Mali, pour la sauvegarde des intérêts du Mali, pour améliorer l'existant, avec améliorer les conditions mina. Amafoko Corolin fait un bien quoi chip moyen. Mais après améliorer tout dit en faveur du Mali, on doit travailler à ça. Et pour travailler à ça, moi je crois qu'aujourd'hui, on doit y aller. Ok. Et président Betali, sur la deuxième phase, ça c'est la phase énergétique. On a le ministre Kumbora Kaya pour Sungalo la discussion be kuntara wala sa jamana do ngase ka Sungalo ke lafia kono. Akungera ka pour citron do Kumbora Niger ko lu ngangana. Ma chama fora nga plan de délestage be ka bo. C'est vrai, c'est un plan stable, ni si c'est un bébé programme donc. Mais ni programme déterminé, c'est 12 heures d'électricité sans électricité, 6 heures d'électricité. C'est comme faire ma bois là, vous voyez, forme de doigt là, donc, à un moment place là, pour que vous fassiez la forme. Après, là, il faut plein de combés, mais à moyen terme pour que vous fassiez la fin étouffée. Centrale solaire, pour que vous fassiez ça, il faut ani mini sira koro ni ko be fora ira ka fo mini partenaire yoro kuna na étude ke nga bibina vraiment ça peine à démarrer et puis tout ni kana conseil na le journal de stock bolani mi pour montrer que ce sont les structures d'état même qui sont encore les mauvais payeurs c'est tout ni et présence ta primature ta vraiment c'est comme warmi yere be structure d'état quand nga warmi disa équivalent à la somme même qu'on doit à la Côte d'Ivoire. Est-ce que solution sera réellement est-ce que réellement dans un bref délai Moussa, madame Nenika, question là-bas. Dire que l'État est un mauvais payeur. Moussa, s'il te plaît. Ni État, c'est ça que moi et des mots que moi arrêté faux. Les subventions, même sur Canadi et DEM, tu peux les comparer à ce qu'on a exhibé comme dette à la présidence, à la primature, etc. On a ça. Parce que, au fait, la survie même aujourd'hui des EDM, c'est l'État. Par les subventions, par les donations, etc. Et de tout le temps, au équilibre des pays. Bon, c'est vrai, on est en période de difficulté. Maintenant, aux périodes de difficulté, tout le monde sait qu'il n'y a pas suffisamment d'entrée d'argent, sinon l'État ne refuse pas de payer. Est-ce que l'État a focata sera? Et puis, il faut faire extrêmement attention. Tu sais, il y a des communications qui sont contre-productives. Il ne faut pas les faire. Ce n'est même pas bon pour l'entreprise qui est EDM aujourd'hui de sortir pour dire bon, on va essayer qu'un problème déplacé comme si c'était l'État, etc. Mais on a un problème structurel, on a un problème financier, et il y en a un c'est vraiment, on veut faire croire aux gens c'est parce que l'État n'a pas payé, etc. etc. Non, on va te mourir. Ça, donc on le fait. Il y a une question. Et à chaque fois que les gens veulent débattre
du problème d'électricité, elle va dire que non, qu'elle était courante. Pour ne pas rentrer dans le débat, non, qu'elle était courante. Non, c'est pour te dire quelque part, c'est plus sérieux que les gens n'imaginent. C'est-à-dire, tu sais gérer du tic au tac. Une partie importante, c'est-à-dire que les réseaux ivoiriens, aux solutions quand on a mais ni Djourubila, ni Masra, mais ni ko Karsama, ne beniga Djourou Sara, mena Sara ni Sara Chola, Bemsega Kalon. Et il faut renégocier encore les tarifs avec les Ivoiriens. Moi, je sais que, bon, Alassane, Alna Dana, sa maman a séjourné chez nous ici. Alna Dano, Massa, Ntina Don. Alors, donc, Ivoirien doit y rester. Ntina Don au détail qu'on a. C'est vrai, il a ses intérêts qu'il défend. Tu sais, moi, je dis aux gens, c'est pas la personne d'Alassane. Mais Alassane défend ses intérêts et les intérêts de la Côte d'Ivoire. Et pour avoir tout ça là, il a fallu l'intervention de la France pour que lui-même il soit président. Donc lui il est redevable. Et quand tu es redevable à quelqu'un, tu vas faire son jeu, c'est normal. C'est pourquoi nous on dit qu'on veut des élections au Mali sans intervention externe. Il m'a fait. Donc moi je crois que au Piscini, et aujourd'hui, je sais que la Côte d'Ivoire ne dira pas non. Si les choses sont vraiment menées à bien. On peut gérer ce truc-là. Ma famille. Il faut le ils sont morts à ma Côte d'Ivoire. Elle faisait la négociation. Bon. Bon, moi je crois que ça c'est cet aspect. Le deuxième aspect, c'est que c'est vrai que Niger est ouverture qui est carburant cola, résultat, etc. Mais on doit trouver un mécanisme, pas dire que exo, non. Il faut trouver un mécanisme qui peut faire réchuter. Mais moi, j'ai donné une formule très simple. Il m'a fait Moussa, bébé coulé quoi courant TV. Moi, j'étais coulé là téléphone cola. Mais et le malien du monde dompi. Quand faut qu'à téléphone qui a crédit qui a téléphone par jour. Et attaque, il y a combien d'abonnés téléphoniques? Plusieurs. Combien de millions? Presque les 22 millions sont tous abonnés. Bon, Moussa. Neko, en moment de difficulté, ça. Mon état balika réquisition que compagnie de téléphonie non a fait. Si ça est Moussa, ni que mes téléphones crédit ça. Biduru il appelle le Biduru Kabla au Gabla et Jamana era tere aka bla edem ga fengono pour que edem ga se ga courant ça. Mais que la gestion de ces fonds là soit transparente. Malien d'Impekaï. Au jour, on voit sur les écrans de l'ORTM. Donc, au courant et mouillé, c'est-à-dire que carburant ko problème, entretien ko problème, même bien, ou l'ou bébé ban. Et puis, après, à ça va don misara, jurumi mana, don misera sarola. Moi, je crois que, à tes mots chiffres, mais courango mime sénabi. Moi, j'ai dit aux gens, que l'avenir, ce n'est pas le numérique là. L'avenir, c'est l'électricité. Ceux qui vont mettre le temps d'installation, parce que Nikibi Central ça va prendre 2 ans, 5 ans. Et ma famille. La Russie a fait 5 ans pour électrifier. Voilà, électrifier la Russie. Bon, moi, je crois qu'il faut. La solution de ma famille. Ça, c'est le moyen le plus rapide pour l'État de mobiliser. De mobiliser des fonds, c'est l'épargne publique, ça peut nous permettre, après ça permet qu'on n'y fait que. Et puis, nous payons courant que l'État aussi comprenne que
Donc, à quoi courant sont là parce que ni épargne de belle de participer. Ne be wakilin téléphone fin ça crédit ça et be wafla ça donc et be contribuer wakilin ne be contribuer que medlo en belle be contribuer avec un sababu et puis l'autre aspect qui est que je dirais au passage la ville de Bamako l'éclairage public là il faut songer qu'à bien fallait qu'à bien que panneau solaire oui. parce que dibi be du coup qu'on trop quoi il m'a famille et ça c'est poteau bien déjà il faut mettre seulement mettre les lampadaires solaires dessus pour que au moins les zones où il y a courant lumière cassée. Par rapport au programme ils ont fait des avancées parce que ni taro ka sitika il va avoir courant métier fait par exemple chez moi bara kanga ke wati ngono les équipes là ou comme machine on va programmer ou bien par exemple pour la journée d'aujourd'hui, il y a une équipe qui est montée à 15h, ils vont descendre à 20h, courant métrique à 20h. Il m'a famille à l'usine là-bas. Bon, et Baramisenu, on met un groupe parce qu'on ne peut pas supporter. Les entreprises ne peuvent pas supporter. Les entreprises sont en train de mourir même. Voilà. Parce que, Evdiga Barad Nemassa, Negake, ne sais pas d'offre à prix quoi. Ne d'offre à prix, il va vous non, quand on a tout. Bon, Nego, on a tout, il n'était Baragala. Donc, au fait, ton nom est carburant. Alors que le carburant, ça coûte cher. Ça coûte cher. Donc, ce n'est pas des problèmes de groupe électronique. Et puis, on n'était pas préparé à ça. Il m'a famille. Pour les grandes entreprises, l'État doit avoir des subventions bien sûr, voilà. Pour que les maintenir. Pour que les entreprises. Pour que bara fengo. Et puis, n'entourant un cadre qu'on a là, moi, je suis un chômage technique là. Bien sûr. Parce que toute la journée, ils sont là, ils ne peuvent pas travailler. Il n'y a pas de recettes, même si on a carburant. Donc, au fait, moi, je crois que les gens ne doivent pas penser qu'il y aura une solution miracle en 1-2 jours. Ça va venir progressivement. Et moi, je pense que ce problème-là, sérieusement, d'ici 2 ans, on va sortir. Notre électricité aussi va monter en puissance. Ok. Wati Souliana Gabamoussa peut-être en 2 minutes, puisque les experts ont déjà récupéré les cartes biométriques et les données biométriques avec. L'élection est reportée là à Benouye. Est-ce qu'on peut s'entendre maintenant, peut-être dans les jours à venir, comme président peut-être à partir du 26 mars, c'est le délai de la transition de Est-ce qu'on peut s'entendre maintenant à des élections dans les prochaines jours ou bien dans l'annonce quoi peut-être. Moussa, est-ce que Mali problème est élection au problème? Le problème aujourd'hui Mali, est-ce que élection au problème? Dans ma élection Caravassi ça, est-ce que ça ne fera pas plus de tort? Moi je crois que Anga Barak n'est acquis quoi, Anga Doussoutoui. Moi ce que je vois dans les jours à venir, je crois qu'il faut essayer de rassembler tous les Maliens autour du projet commun. Le projet commun, c'est le Mali. Il m'a famille. Toutes tendances confondues. Il m'a famille. Donc moi, je crois qu'aujourd'hui, il faut que le président songe à un nouveau gouvernement. Un nouveau gouvernement de large ouverture et de consensus. Pour nous préparer, en tout cas, aux échéances futures. Parce que en sera mi-mani. Moi, j'avais dit 5 ans. Ni n'est qu'à 5 ans, maintenant. Il y a 2 ans. Comment on a fait? T'as ligné faire des mots, famille quoi. Moi, j'ai proposé 5 ans. Bien sûr. Tu te souviens? Oui, dans la salle. Parce que pour moi, les 2 ans là, c'était short. Bon, maintenant, on est face à cette équation. Il faut trouver des palliatifs. Moi, je crois qu'aujourd'hui, toute la classe politique a fallu le dire là, mais il faut revoir la copie. Il faut revoir ceux qui... On n'est pas tous pourris. Oui. Hein? Bon, moi, je crois qu'il faut revoir et puis mettre vraiment une équipe en place qui peut prendre en charge réellement les vraies préoccupations des populations
et puis un peu plus agressif vis-à-vis, en tout cas, des partenaires. Kata partenaires Nini, Kananouye, avec des carnets d'adresses bien fournis, des gens d'expérience, pas des gens qui viennent pour apprendre. Parce que apprendre là, quand à déguer, le temps d'apprentissage, ça peut prendre des mois. Moi, je crois que tout ça là, et pour le pays, aucun sacrifice ne devrait être de trop. Et puis, les intérêts du Mali, les principes que le président Assimi a ça, Malien maintenant, le reste là, entre nous, on doit pouvoir gérer ça. Il n'y a pas de place aujourd'hui aux petites querelles. Parce que par principe, moi je dis Moussa, quoi. Et l'histoire de l'humanité a toujours montré que cycle de quoi. C'est ça. Bon, Nika cycle voilà. Il faut savoir quitter la table à temps avant que Koreka doit quoi. Nos aînés là, moi je n'ai rien contre. Mais Assimi aujourd'hui, il a le cap en main. C'est un bon président. C'est un bon président, en ce sens que Nia Djatemine, dans le commun de la population aujourd'hui, Nia une population ta. Il est unanime. C'est l'homme le plus ou bien le mieux aimé du Mali aujourd'hui. Moi, je vais faire l'élection. Moi, je sais que c'est un attention pour ça. Assimi contre toi, Moussa. Moi, je crois que nous, au des démocraties, bon, moi, je crois qu'il n'y a pas de discussion forte autour de ça aujourd'hui. Mais il faut rassembler les Maliens, il faut un autre discours. Sinon, on ne s'est pas donné. D'accord. Bon, Moussa, moi je crois que Amé Sungalo le connaît toujours. Amé Douabou de Ké, Alibi, Amé Douabou Ké Jamanaï. Bon, il y a là, c'est ça, il y a des gens qui présent qui est bon chez Blatouni. Il y a des gens qui mais on croit attaquer, qu'on ait une demseni fitini, qu'on boumochou djeleno, qu'on a rasé kaboué. Oh, ma yini croit fait au gâteau, ni sungalo tena, amena do konana. Vraiment, kabé faut kabé walimano. Ka iniga équipe et puis surtout la direction bébé faut et qu'a faut vraiment comme Mikela Ninkle Flan non konana. Vraiment, moi je pense que chacun doit comprendre que le Mali doit passer avant nos propres vraiment intérêts. Et vraiment, nous donnons un peu là, on a fama. Ok. Un peu plus fort que Bewali Numadon, ni Watina, mais Mamala for Dwemol, Ambo for ni Watina, Namboro Mini, ni Watina, Institut Gore, mais Maricona, Dr. Kante, Napoli Bouye. Le gouverneur de Bangara El Béchir, Ambali Foni Watina, Kanda Seba, Ledjeb Kile, Kokata, celui qui est le plus communé Jamnate Konambo for Maru Djembe, Mopti Kona, Ambo for Seydou Maïga, Ambo for Radio Kunar Lani, Yara Munkoro, Awa Sissé, Kokata, ni Watina, le colonel-major Abbas Dambélé, Ani, Aka, chargé de communication Maïga, Anga Folibouye, Néo Omar Guindo, Anga Folibouye, ni Watina, Alimatu Guité, promotion de la femme, Nyapouké, Anga Folibouye, Noubé, sabula sangani wati nunu beba alame wala sa ka se kan bilasira ko la timbo ni wati na cap de yuwaru anga foliba ale fana ye bara be taraka kalfa mogo min ma ni wati na o de ater alidu maiga ye korobolo ke fama ni wati na sungalo ale ka bolima man no ko sabula sumbe digare la comme président ya photo ni wati da bafo ka muzo jwa fo mi DJ ambale fana fo di wati da donc mami bolo kumbe ne kalfa jugula minye ni wati na Lamine Koulibaly ambo fo Issou Sangaré Moussa Haidara Saliou Darago nunu kumbe wala saka relais assuré Abouaka Traoré Grambe katika ka demandi ambo fo kata Moussa Sanogo la olu kumbe minye radio la wala saka kuma wala sai awma
fiɲɛ suru sira fɛ ni ala m'an ka jɔnya juru jirana ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ nka peut-être a tɛ mɛn an bɛna wele fana président fɛ yen régime mɔgɔ président k'a bɛna invité an bɛna taa suntigɛ la a fana fɛ yen donc a ka labɛn nin waati in na an b'a fɔ a bɔra Maka a ma mɛn dɛ Elhaji de don a bɔra Umura la a ma mɛn donc a kɛra Elhaji ye nin waati in na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sabula sanga ni waati n'a y'a yɛrɛ wele a bɛ na donc an bɛ fɔ président nin waati in na donc ka fɔ ala ka sunkalo tɛmɛ ɲuman di ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya hali bi min ye baara ye ala ka jiriwa hali bi donc ka fɔ aw kan bɛn waati wɛrɛ